Yanfɛnjugu ani yanfɛn ɲuman, jinɛ ni kɔmɔw ani gwɛtɛw, aw bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ. Yan kojugu ani yan ko ɲuman, aw bɛɛ k'an mago to. Bamananw ko ko bɔ kan tɛrɛ, sa kan to. Ayiwa, ko bɛɛ b'a fa nɔ la, fa bɛɛ b'a ta fa nɔ la. Ne ka ɲan jeli, n ka ɲan saba, ka kelen di san ma, ka kelen di dugu ma, ka kelen di furonfunancɛ ma. N bolo ɲan jeli, n bolo ɲan saba, ka kelen di san masa ma, ka kelen di dugu masa ma, ka kelen di bɛnba sɔrɔmin jansataw ma. Olu ka minɛ don o la k'o lase danbagama ma. Danbagama ka o yɛlɛma k'o kɛ gɔlɔmin ye, k'o don an fari la fɔ an ka ɲi min ma. Danbagama ka minɛ don o la k'o kɛ gɔlɔmin ye, k'o don an ni an gɛnfɛnw cɛ. Ayiwa, k'o kɛ gɔlɔmin ye, an ɲinifɛnw an ka se k'olu sɔrɔ, ka dibi don hali bi an ni an juguw cɛ. Nin ye ne kɔrɔjɔ Misa Dunbiya mankan ye, maayabulon bulontigi. N y'a fɔ cogoya min na, maayabulon sigikun ye maaya dilanko ɲuman, ka mɔgɔya dilan k'a ɲa, o de ye maayabulon sigikun ye. Maayabulon a taamakan, a dununkan ani a balakan ye ko banyɛrɛla tɛ taa ɲɛ dɛ. Ni mɔgɔ min banna i yɛrɛ la, o tuma dunuya bɛ ban i la. Sariya tɛ jamana si dilan fo mɔgɔw ka dilan fɔlɔ ka ɲa. An ka jamanaw ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, nka a tɔ tora sa ka mɔgɔninfinw yɛrɛ hɔrɔnya. N'an bɛ o baara kɛ, halisa an ma tila dɛ. Maayabulon bɛ o baara de la jamana kɔnɔ, ka jamanadenw lakunu, k'u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma, ka jamanadenw kunnafoni, k'u hakili kɔkɔ, k'u lasɔmi janfa min bɛ golofinna kan, u k'o dɔn. Golofinna bɛ kisi kasa min kɔnɔ, an kɛ o dɔn, an k'an bɔyɔrɔ dɔn, k'an taayɔrɔ dɔn. O ye maayabulon ka baara de ye. Ne yɛrɛ kɔrɔjɔ Misa Dunbiya, ayiwa, ne bɛ ayiwa o ɲamakalaya de la dunuya kɔnɔ koyi, ka wuli Mali kɔnɔ, ka wuli golofinna kɔnɔ, ka wuli dunuya kɔnɔ, ka golofindenw nasɔmi. O ye an ka baara ye sisan. Bi an bɛna kuma mun kan? An bɛna kuma hakili jɔnya kan. Hakili jɔnya, bi babu bɛ o de kan. Kuma kɔnɔ, ni kuma min fɔcogo ma ɲa, n b'a ɲini lamɛnbagaw fɛ, aw ka diɲɛ, aw k'an to kuma dɔnbaliya ye. Bawo bamananw ko kuma ma ko kuma. N'i ye kuma fɔ, n'a kura lamɛnbagaw ma, ayiwa, a bɛ bɛn. Nka n'a ma ku u ma, ayiwa, kuma bɛ kɛ wara ye ka i yɛrɛ minɛ k'i dun dɛ. O tuma danbaga k'an kisi o ma, bɛnbasiw k'an kisi o ma. N bɛ kuma min fɔ, ayiwa, aw k'a minɛ k'o kɛ hakili jansa ye, ayiwa, ka jamanadenw ladɔnniya. Bi an bɛna kuma hakili jɔnya kan. Aw ka dɔn, ni hakili jɔnyala, a bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Ni hakili jɔnyara, a bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Ni hakili jɔnyara, fari tɛ lafiya bilen dɛ. Fari tɛ lafiya fiyewu ni hakili jɔnyara. Ne delila k'o fɔ aw ye o, ko anw fɛ, ayiwa, juguw ɲɛminɛbaga golofinna, o ye mɔgɔ sigiyɔrɔma fila de ye. O sigiyɔrɔma fila ye jɔn ye? O ye arabu wolosow ani tubabu wolosow. An ka jamana, farafin jamanaw maralen bɛ o woloso dunan fila de bolo bi. An ka jamana yɛrɛ bɛ woloso dugulen min dɔn, olu ko tɛ dɛ, bawo olu tɛ dala bi. An bɛ woloso dugulen min dɔn, o ye i ye jɔn min minɛ kɛlɛda la, wala i ye jɔn min san sugu la, n'o ye den min sɔrɔ i ka so, o de ye woloso ye. Bari manden laada la, mɔgɔ ka jɔnya juru tɛ o la dɛ. Jɔn ye den min sɔrɔ i ka so, mɔgɔ ka jɔnya juru tɛ o la, o ye woloso ye. Bon, a fana tɛ sɔn ka hɔrɔnya doni ta. O la golofina kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ sɔn ka hɔrɔn doni kalifa a la. Mɔgɔ tɛ sɔn ka hɔrɔn doni kalifa la. Ayiwa, tɔɲɔ ani kumayɛlɛma, ayiwa, an ka jamana bɛ o kɔnɔ bi. Ayiwa, o tɔɲɔ ani kumayɛlɛma, ayiwa, a ju bɛ nin woloso fila la bi dɛ. Ɔ, an ka jamana dun doni dalen bɛ wolosow kun, minnu yɛrɛ tɛ, ayiwa, an ka wolosow ye dɛ. An ka jamana doni dalen bɛ o woloso dunanw de kun. Ayiwa, o doni, u bɛ se a kɔrɔ wa? Aa, ko tɛ ɲɛnabɔ dɛ, o tɛ se a kɔrɔ. Arabu woloso filɛ, tubabu woloso filɛ, u si tɛ hɔrɔn doni ta, u si tɛ faso doni ta, u si tɛ farafinna doni ta. Ayiwa, anw de ye a di u ma. Ayiwa, u t'a ta u si bɛɛ, u b'a fili ka tɛmɛ n'u sen fila ye koyi. Hali a maloya tɛ u la. Wa woloso tɛ malo. An ka jamana bɛ o kisi kasa de kɔnɔ bi. Ban yɛrɛlaw, o ye arabu wolosow ani tubabu wolosow ye. An ko ko ban yɛrɛla tɛ taa ɲɛ. Ɔ, n'anw ye jamana doni ta ka da o woloso fila kun, o tuma an bɛ kisi kasa gɛlɛn kɔnɔ dɛ. Arabu wolosow ani tubabu wolosow, olu ka ci ye kojugukɛ de ye jamana kɔnɔ. Bawo woloso, u bɛ so min kan, u bɛ so min kan, u t'a ta fan dɔn yɛrɛ dɔn. U t'a ta fan dɔn, a karafe tɛ u bolo, a dajuru bɛ u maaw de bolo. U maaw mun ye arabu ni tubabuw ye. Olu ko k'an ka gorofinna kɔrɔlen bila. U ye namu tiɲɛ, ka danbe tiɲɛ, ka sebagaya bɔsi bɛɛ la, ka sebagaya bɔsi donsobaw la, ka sebagaya bɔsi kɔmɔtigiw la, ka sebagaya bɔsi sotigiw la, ka sebagaya bɔsi dugutigiw la, ka sebagaya bɔsi jamanatigiw la, ka sebagaya bɔsi masakɛw la, ka sebagaya di alimamiw ma, ka sebagaya di tubabuw ka kalabanciw ma. Nka se tɛ olu yɛrɛ ye. U bɛ baara kɛ u maaw de ye, n'o ye arabuw ni tubabuw ye. Ayiwa, bamananw ko ko tigi wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la n'a cɛ tɛ koyi. Tigi wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la n'a cɛ tɛ. Ayiwa, tubabu lɔn, tubabu dɔnni, o ye tubabu wolosow kuma yɛlɛma. Ɔ, mɛ olu de bɛ fanga la bi anw fɛ yan. Olu ko ko anw ka jibɔn k'o ye kunfinya ye, ko farafinna namu k'o ye kunfinya ye, walasa ka tubabuw ka se ka an mara. Ayiwa, u ye anw marali juru de di olu ma koyi. Wala, u ye an marali juru di olu ma. Tubabuw nana k'an ka cɛŋanaw bɛɛ faga, komi josew, daba nabaw, babɛnbaw, moribo ninnu, u ye nin bɛɛ faga. Anw ka cɛfarinw, u y'a bɛɛ faga. Ayiwa, k'anw don kumayɛlɛma minɛn kɔnɔ, k'anw don fasan minɛn kɔnɔ. Ayiwa, an bɛ o de bolo ma bi farafinna kɔnɔ. Bon, n y'o fɔ cogoya min na, tubabuw y'an ka dugu ci, k'an ka cɛŋanaw bɛɛ faga. U ye u ka janfa ye mɔgɔjɛw, u ye Sumaworo Kante kɛ ten, Fantɔni u y'o kɛ ten, Kumi Jose u y'o kɛ ten, Daba Naba u y'o kɛ ten, Babɛnba u y'o kɛ ten, ka na bila fɔ kɔsina in na Modibo Keyita la. Ɔ, ka anw don kumayɛlɛma kɔnɔ bi, an bugunna tuguni dɛ. Ɔ, nka tubabu mara o kɔlɔlɔ bɛ yan. Tubabu mara kɔlɔlɔ fɔlɔ ye ka kan tunu an na. An tɛ se k'an ka kan fɔ bilen, an tɛ se k'an ka kan fɔ ka ɲa fiyewu. Tubabu mara kɔlɔlɔ filanan, o ye fisamanciya ye. Fisamanciya, ka dɔ bila minɛn sankɔrɔtalen kɔnɔ, ka jamanaden dɔw bila duguma minɛnw kɔnɔ, k'a sɔrɔ a ma fisa ni tɔw ye koyi. Ayiwa, tubabu wolosow, olu kɛra fisamanciw ye. Bon, olu fana ye u yɛrɛ fisaya ni jamanaden tɔw ye. Olu ye jamanaden jamana yɛrɛ wolow ye, olu ye jamanaden ɲumanw ye. Minnu ma tubabu kalan kɛ, olu ye i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔdenw. A ko bɛ o cogo la. U yɛrɛ ni hali u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, u fisa minnu fisayara ni tɔw ye, olu fana ni ɲɔgɔn cɛ, minnu ye diplôme ba sɔrɔ, olu fana fisayara ni tɔw ye. K'a sɔrɔ fisamanciya, o t'anw ka jamana taabolo ye. Fisamanciya, o t'anw ka naamu ye. Awɔ, ayiwa, o de y'a to mara tiɲɛna. Tubabuw ye sebagaya di u ka wolosow ma. Tubabuw ye sebagaya di u ka wolosow ma. Olu dun tɛ jamana danbe dɔn fiyewu, u tɛ jamana maracogo dɔn. Mɔgɔ min tɛ se ka misi gɛn, n'i ye o bila misi gɛn na, mɔgɔ min tɛ misi dɔn, n'i y'o bila misi gɛn na, i ye baara jugu kɛ dɛ. O de ye anw sɔrɔ bi. O de ye anw sɔrɔ bi. Commissaire de police ani commandant de brigade, k'olu ta ka olu bila an ka dugutigiw nɔ la, k'u bila an ka donsobaw nɔ la, k'u bila ayiwa an ka kɔnbɔtigiw nɔ la. Ayiwa, o de bɛ farafinna bɛ o kisikasa de kɔnɔ bi. Ayiwa, tubabu mara kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye? O ye fasodenjuguya ani yɛrɛ janfa. Aw ka dɔn, tubabu tɛ janfa kɛ fiyewu ni an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ tɛ a la. An ka lajɛ o lajɛ, n b'o de fɔ, n ko subaga tɛ don mɔgɔ ka so kɔnɔ ka den dun ni a teri dɔ tɛ o du kɔnɔ. Awɔ, subaga tɛ don so kɔnɔ ka sokɔnɔ den dɔ ta n'a teri dɔ tɛ so kɔnɔ dɛ. O la, n'i y'a ye kɛnɛmajugu tɛ sera an na, sokɔnɔjugu de bɛ yen. Kɛnɛmajugu tɛ se yen ni sokɔnɔjugu dɔ ka tintinin tɛ dɛ. Sokɔnɔjugu, u b'u ka ɲɛngoya. Sokɔnɔjugu bɛ wari ani jɔyɔrɔ, u b'o de nɔfɛ. O tuma, an tɛ an yɛrɛ ɲininka jamanadenw, an tɛ an yɛrɛ ɲininka farafindenw. An ye min ye, i ye min ye, i b'o ɲɔgɔn de sama ka lase i yɛrɛ ma. Ko kolon sugu bɛɛ bɛ ka kɛ yan, ko kolon sugu bɛɛ, janfajugu ani nkalon ani tɔɲɔliba ani tilenbaliya. Aa, o ko ɲɔɲalen bɛ an ka jamana kɔnɔ bi dɛ. Ɔ, an yɛrɛ ka sokɔnɔmɔgɔ dɔw bɛ nin janfa la ka waraw dɛmɛ k'an tɔw kɛ sogoduntaw ye. Aa, ɲama bɛ o la dɛ, ɲama bɛ o la bi. Mɔgɔw tɛ ɲamako la. An ka ɲɛnamaya a bɛ ka kɛ nkalon ani tɔɲɔliba o de kɔnɔ. Mɔgɔ ɲɛma bonya, mɔgɔ ɲɛma bonyana dɛ. Mɔgɔ ɲɛma bonyana, ɲama bɛ se fɛn bɛɛ de la. O tuma, n'an ma ɲama fifa, n'an ma ɲama fifa, jamana tɛ kisi dɛ. Jamana tɛ kisi bosoni ma. Bawo ɲama mɛn o mɛn ma, a bɛ kɔsegin ka na. Anw bɛnbaw ye o de fɔ. Juguman kɛbaga o man ɲi dɛ, o man nɔgɔn. Caman bɛ u la, u ye so sɔrɔ, u ye se sɔrɔ. N'u ye se sɔrɔ, an bɛ fili u ma. A ka dantɛmɛ wale kama dɛ, an bɛ fili a ma hali dɔnbaga kɔrɔ. Ayiwa, bi tubabuw ni arabuw sirannen bɛ anw kana kunu. O tuma fɔ mɔgɔw ka sabati. Namu de bɛ an kala ɲɔgɔn na, namu de bɛ anw ka mɔgɔya kofɔ an ye. Ayiwa, kuma de bɛ an kala ɲɔgɔn na koyi. Ɔ ni i yɛrɛ bɛrɛ da o fana, an b'a kɛ, an bɛ an ka ko kɛ cogo di? Ɔ n'an ye sira ɲɛnama minɛ don min na, n'an ye sɛbɛ sira minɛ don min na, minnu bɛ ɲɛfɛ bi, olu bɛ kɛ kɔmɔgɔw ye. Arabu wolosow ani tubabu wolosow. N'an ye sira sɛbɛ minɛ don min na golofinna kɔnɔ, olu bɛ kɛ kɔmɔgɔw ye. O sirannen bɛ o de la. O sirannen bɛ o de la. O de tɛ sɔn, o de kosɔn u tɛ sɔn ka sira di jamanadenw danbetigiw ma. O de kosɔn u tɛ sɔn ka sira di jamana namu kɛbagaw ma. U tɛ dɛmɛ di an ma, u tɛ ye an ka ko la. Ayiwa, u tɛ se nin ko nin donni kɔrɔ koyi. O tuma an ka kan, n'an ko k'an ka kan fɔ, olu t'an ka kan mɛn, u t'an ka namu dɔn. Donc olu bɛ kɛ kɔfɛmɔgɔw ye. N'a fɔra k'an ka kan yɛrɛ ye, minnu bɛ namu dɔn, minnu b'an ka kan mɛn, olu de bɛ kɛ ɲɛfɛmɔgɔw ye. Ɔ an bɛ o kisikasa de kɔnɔ. An bɛ o kisikasa de kɔnɔ. Jamana kalifara o arabu woloso ni tubabu woloso mun na, sɛnɛkɛlaw bɛ kodɔn ni u ye. Bawo n'i ko sɛnɛkɛla ma ko ka taa bɔ tigɛ, sɛnɛkɛla bɛ se ka taa bɔ tigɛ o ka na d'i ma. N'i ko k'a ka si tigɛ ka d'i ma, a bɛ taa si tigɛ ka na d'i ma. Nka n'i ko ko minisiri ka taa bɔ tigɛ, a tɛ se dɛ. A b'a fɔ k'ale ka baara tɛ o ye. A tɛ yiri yɛrɛ dɔn. I ye yiri min fɔ k'a ka taa tigɛ, a t'o dɔn. Mɔgɔ min b'a ka pharmacie kɔnɔ, pharmacien, n'i k'a ma k'a ka taa sumaya fura bɔ, sumaya yiri bɔ ka di i ma, a b'a kɛ cogo di? A tɛ se. Bawo ale tɛ yiri yɛrɛ dɔn, anw ka yiriw a t'o dɔn. A ye san 5 san 6 kɛ tubabukalan na walasa ka tubabuw ka fura dilannenw feere. Nka sumaya fura kelen bɔli anw fɛ an ka yiri la, a tɛ se. Bon, mɔgɔ min tɛ se foyi la a yɛrɛ bolo la, ayiwa, o mɔgɔ de kɛra kotigi ye farafinna, o mɔgɔ de kɛra kotigi ye golofinna. O la an ka masakɛ ɲumanba dɔ tun bɛ yen ko Sumaworo Kante. Sumaworo Kante ko o tɛ ɲa jamana kɔnɔ, k'o tɛ ɲa, fugariya tɛ ɲa jamana kɔnɔ. O de kosɔn fugariw ye ale mangoya ka jɔnmɔgɔ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Ayiwa, jamana si tɛ dilan ni o ye dɛ. O la an bɛ arabu woloso ani tubabu woloso de bolo bi golofinna jamanaw kɔnɔ. Ayiwa, woloso ma sɔn jɔnya ma, a ma sɔn ka hɔrɔn donni ta. An b'a o kɛ cogo di sa? A t'a ta koyi, a si bɛɛ a tɛ hɔrɔn donni ta. Anw dun ye an ka jamana kalifa o wolosow la. O b'o ta cogo di? Jamana mara ye hɔrɔn donni de ye, woloso donni tɛ. Wala o la arabu woloso, tubabu woloso, u tɛ se faso donni kɔrɔ. U t'a si dɔn. N'i y'a da u kun, u b'a fili ka taa n'u sen fila ye. Hali a maloya tɛ u la. An tɛ nin ko in kɔlɔsi. An tɛ nin kɔlɔsi kosɛbɛ. Minisiri, o ye kotigi ye. An ka kan ka na kotigiya la. Kotigiya, o y'a damako ye. Nka n'i ye fugari bila o la, a bɛ se wa? N'i ye fugari bila minisiriya la, a tɛ se dɛ. A tɛ se bi, a tɛ se sini. Ayiwa, o la o bɛ cogoya min na, i n'a fɔ bamanan, bamananw tɛ ko di ɲamɔgɔden ma, ko sɛbɛlama si tɛ di ɲamɔgɔden ma. Ɲamɔgɔden tɛ taa yɔrɔ si. Ayiwa, woloso fana bɛ ten, woloso tɛ taa yɔrɔ si. Ɔ, anw fɛ Manden yan, anw fɛ Manden yan, fugari, ɲamɔgɔden, woloso, olu tɛ bila kotigiya la. U bɛ se ka min kɛ, o bɛ yen, u jɔyɔrɔ fana bɛ yen, nka u tɛ bila kotigiya la dɛ. U jɔyɔrɔw bɛ yen. Manden ko mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn dɔn don o don. Mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn dɔn don o don fɔ ko ka kɛ. An bɛ ɲɔgɔn dɔn ko ni ko de la. Ɔ, ko minnu kɛra golofinna la kɔsɛnna in na, an ye wolosow jɔyɔrɔ dɔn k'a fɔ ko kotigiya man kan ka di wolosow ma. U tɛ se a donni kɔrɔ. U tɛ se, u bi tɛ se, u sini tɛ se. Ɔ, donc ni ko wulila, cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn. I b'a dɔn, kumabafɔla don o don, ni ko wulila, i b'a dɔn min ye cɛ ye, min ye setigi ye, o de bɛ dɔn. N'o tɛ, don o don an t'u dɔn. Ni ko bilenna de dɛ, an b'a dɔn min ye cɛ ye, min bɛ faso fɛ. Voilà, o de don. O tuma, arabu woloso, olu ko k'u tɛ anw ka namu fɛ. Olu ko ko anw ka jibɔn k'o tɛ Ala sira ye, k'o ye kafiriya ye. Ayiwa, olu ko ko Ala ko, ko Ala ko tan. Kuma o kuma, ko Ala ko tan. Ɔ, Ala dun sugu dɔnnen tɛ. Danfɛn si tɛ danbaga dɔn. Ɔ, an bɛ min fɔ u ye, kɛlɛ kuma tɛ, ko jibɔn ka kɔrɔ ni kuranɛkalan ye, ko jibɔn ka kɔrɔ ni diinɛ ye. Ayiwa, u ka namutigiw nɛnini dabila. Hakilimaya ko tɛ, ani hakilimaya cɛ ka jan. U yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ ka ɲɔgɔn nɛni. Ni hakilimaya ka jan dɛ. Ɔ, o tuma, mɔgɔkɔrɔbaw dama ka ɲɔgɔn nɛni, ka vidéo kɛ ka ɲɔgɔn nɛni, o tɛ hakilimaya ye, o tɛ Manden danbe kɔnɔ, o tɛ golofinna danbe kɔnɔ. Ɲɔgɔn buruja, o tɛ Manden danbe kɔnɔ, o tɛ farafinna danbe kɔnɔ. O tuma, u bɛ ka min kɛ, nin tɛ Ala ko ye. Nin tɛ dɔwɛrɛ ye, tubabuw ka wari magɛn de kɔ. Tubabu wari dɛ, u bɛ ka tubabu wari de magɛn ka diinɛ birifini biri u yɛrɛ la. N'o tɛ, diinɛ, u tɛ diinɛ yɛrɛ dɔn, u tɛ Ala dɔn. O tuma, ni mɔgɔ fila min bɛ yan an ka jamana kɔnɔ, tubabu woloso ani arabu woloso, olu jogo ani u ŋɔniya, o de ye jamana lagosi, ka jamana nagasi. U tɛ ko dɔn, u tɛ kuma dɔn, u tɛ dɔnniya dɔn. Ayiwa, u tɛ ɲɛsin u ɲɛsin yɔrɔ ma fiyewu. U tɛ ɲɛsin yɔrɔ ko fɔ k'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ. Ɔ, aw ko k'an ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ, anw dun ka mɔgɔ tɛ kɔrɔn fɛ. E, u b'a fɔ ko Ala bɛ sanfɛ. Ala bɛ sanfɛ, e ka mɔgɔ jumɛn bɛ yen? Preuve jumɛn b'aw bolo ko Ala bɛ sanfɛ? Peut-être que Ala bɛ dugu jukɔrɔ, anw t'a dɔn. Ɔ, aw ko ko Ala bɛ sanfɛ. Ɔ, an kɔni, anw bɛnbaw ko ko anw tɛ Ala ye, danbaga ye, dɔnbali ye, danbali don. O tuma, anw t'a ɲini sanfɛ, an t'a ɲini dugu jukɔrɔ. O de la, an b'an kungo fɔ an bɛnbaw ye, an bɛ a fɔ sigifɛnw ye, an b'a fɔ an bolofɛnw ye. Ɔ, u ko ko danbaga kumana u fɛ. An ko ko danbaga tɛ kuma mɔgɔ fɛ, bawo da tɛ danbaga fɛ. N'i y'o fɔ, i ye danbaga yɛrɛ dɔgɔya. O tuma ko hakili, ayiwa hakili ko o de bɛ nin na. Dɔnbaliya o ye banajuguba ye dɛ. O tuma duniya ye faamubaliya, anw ka jamana bɛ faamubaliya ani ɲɔgɔn nɛgɛ de kɔnɔ bi. An bɛ hakili jɔnya kɔnɔ. Hakili jɔnya o ye mun ye? Wali diinɛ, wali mara. Ayiwa ni hakili jɔnyara, n y'o fɔ kuma daminɛ la, fari tɛ lafiya dɛ. N'i tɛ i ɲin dɔn, i t'i jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, o tuma kɛlɛ jɔ dɛ. N'i ma o kɛlɛ jɔ, aa a kɛlɛ tɛ diya i la. O ye k'i ɲin dɔn ka bɔ i jugu ma. Ayiwa n'i y'i ɲin dɔn ka bɔ i jugu la, kɛlɛ mana bilen cogo o cogo, i tɛ tunu o kɛlɛ kɔnɔ. O tuma n badenw, malidenw, farafindenw, aw k'a dɔn danbagama o tɛ mɔgɔ si ɲin ye, danbagama o tɛ mɔgɔ si jugu ye, danbagama tɛ mɔgɔ dɔ fisa ni dɔ ye. Mɔgɔ de ye mɔgɔ ɲin ye, mɔgɔ de ye mɔgɔ jugu ye. Nka danbagama tɛ i sen don an ka foyi la, ni mɔgɔ mɔgɔ b'o dɔn. Danbagama tɛ i da don an mɔgɔw ka foyi la. A ka bon o ma o, a bɛ sen don a la mun na? O tuma danbagama ma ko si dilan a kun fɛ koyi. A ye anw dilan k'an kɛ finman ye ka dɔw kɛ jɛman ye, a m'o kɛ a kun fɛ. O tuma a y'i kɛ min ye, sugu min ye, n'e ko k'i tɛ to sugu kɔnɔ, i ye danbaga sɔsɔ, i ye danbaga sɔsɔ. O tuma anw ka ko ani tubabuw ka ko tɛ kelen ye, an taamasira n'u taamasira tɛ kelen ye, an tɛ somɔgɔ kelenw ye. Ne b'aw ɲininka o, ne ko mɛnɛmɛnɛni min bɛ taama Bamakɔ, o bɛ Gawo mɛnɛmɛnɛ kalama wa? Mɛnɛmɛnɛ min bɛ taama Sikaso, o bɛ Kayi mɛnɛmɛnɛ kalama wa? Diɲɛ bɛ wuli, o mɛnɛmɛnɛ olu tɛ ɲɔgɔn kalama, u tɛ ɲɔgɔn kalama. Nka u bɛɛ bɛ balo dɛ, u bɛɛ bɛ balo u ka yɔrɔ la. Kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ da la Gawo ani kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ da la Bamakɔ, o tɛ kelen ye. Kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ da la Kidali ani kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ da la Kayi, u tɛ kelen ye, u tɛ kelen ye. U bɛɛ ni u kungo don u sigiyɔrɔ la. Ɔ o bɛ cogoya min na, anw ni farafinw bɛ ten, anw ni arabuw bɛ ten, bɛɛ ni u kungo don i sigiyɔrɔ la. Ɔ donc o la n bɛ a fɔ aw ye, an ka bɔ nin hakili jɔnya ninnu kɔnɔ, an ka b'u kɔnɔ, an ka kɛ an yɛrɛ ye, an ka b'u kɔnɔ, an k'an yɛrɛ sugu dɔn, an ka b'u kɔnɔ, an k'an bɛnbaw taara sira min fɛ, an ka taa o sira fɛ. O sira de ye sira jɛlen ye. Ŋuni tɛ o sira la, gungurun tɛ o sira la, dingɛkolon tɛ o sira la. O ye sira bulen ye, bɛnba sira, sira kɔrɔ, o de ye sira jɛlen ye, o de ye an dɔn sira ye. Bamananw ko ko mɔgɔ nugu ka ɲi i dɔn bisi biɲɛ la. O tuma mandenkaw, malikaw, golofinna denw ni Kɔrɔjɔ Musa Dunbiya, n bɛ aw bɛɛ lajɛlen wele, an ka kɛ an yɛrɛ ye ten sa, an ka faso kunmabɔ. Bawo n'an tora nin bolo ma tan, tubabu, arabu ni tubabu nana karafe don anw bɛnbaw da cogoya min na fo ka na se anw yɛrɛ ma, o karafe kelen o bɛna don anw denw da, o karafe kelen o bɛ don an mɔdenw da, ka don an tulomasamaw da, fo ka juguya ni anw ta ye. O tuma an ka kunu, an ka kɛ an yɛrɛ ye. Mɔgɔ si tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye, an ka to an sugu la. N y'o de fɔ aw ye, n'anw dara an yɛrɛ la, jɔn yɛrɛla ye karajuguba ye dɛ. N'i jɔra i yɛrɛ la, o tuma diɲɛ bɛ jɔ i la. N'o tɛ arabu bɔkolo man ɲi ni anw ta ye, anw yɛrɛ bɔkolo ka ɲi n'u ta ye. Tubabu bɔkolo man ɲi ni an ta ye, anw yɛrɛ bɔkolo ka ɲi ni u ta ye. An ka somɔgɔya ka di ni u ta ye, an ka mɔgɔya fan bɛɛ ka di ni u ta ye. U y'an dan fɛn kelen min na, o ye ka dɔnni labaara, ka dɔnni labaara U ye anw dan o la. O fana ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ. Anw ka dɔnnibaaw ye minnu ye, u nana olu de faga. K'a fɔ olu ma ko subaga, ka subagaya yɛrɛ kɛ kojugu ye, k'a sɔrɔ subaga kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko savant de don. Kodɔnna, mɔgɔ min bɛ ko dɔn, a bɛ su dɔn, a bɛ tile dɔn, u bɛ su dibi dɔn, u bɛ su gundow dɔn, o de ye subaga ye. Kojugukɛla tɛ. O tuma an ka dɔnnikɛlaw, minnu ye anw ka dɔnko kɛbagaw yɛrɛ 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 ye, an ka ba don u la. An kana an ka dɔnnikɛlaw mangoya. Duniya kɔnɔ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen, n'i tɛ ba don i ka dɔnnikɛla la, i tɛ taa ɲɛfɛ dɛ. O tuma farafinna dɔnni jɔra kabini tubabu nana anw mara, kabini arabu nana anw mara, dɔnni jɔra. Ɲɛɲinini t'a la bilen. Anw ka ko bɛɛ kɛra sa kumayɛlɛma kow ye, k'a kɛ jugusagoyaw ye, k'a kɛ n tɛ n yɛrɛ fɛ ye. O de kosɔn maayabulon ko banyɛrɛla o tɛ taa ɲɛ, banyɛrɛla o tɛ taa ɲɛ. N bɛ segin a kan tuguni, banyɛrɛla o tɛ taa ɲɛ. Ayiwa, bi n bɛ dan yan. Nin ye ne kɔrɔjɛ Musa Dunbiya ka ladilikan ye k'a ta k'a di jamanadenw ma. Aw k'a bila hakili minɛn kɔnɔ. N m'a dabɔ kɛlɛ kama, diinɛ kɛlɛ tɛ anw fɛ, siyako kɛlɛ tɛ anw fɛ, foyi wɛrɛ kɛlɛ tɛ, marako kɛlɛ yɛrɛ fana tɛ anw fɛ. Ni mɔgɔ min bɛ anw ka namu dɔn, kɛlɛ tɛ bɔ fanga nɔfɛ anw fɛ. Bawo ɲɛmɔgɔya o bɛ tɔgɔma ka mɔgɔ ɲini, mɔgɔ si tɛ tɔgɔma ka ɲɛmɔgɔya ɲini anw fɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ farafinna namu dɔn, fɛn o fɛn bɛ ka boli ɲɛmɔgɔya nɔfɛ farafinna, farafindenw tɛ, u tɛ farafinna danbe dɔn, u tɛ an taabolo dɔn. Aw y'a ye élection kɛra dugutigi sigi dɔ la anw fɛ Manden kɔnɔ. Saya de bɛ dugutigiya se mɔgɔ ma, saya de bɛ mɔgɔ bɔ dugutigiya la. N'o tɛ mɔgɔ si tɛ kɛlɛ kɛ ka fanga ɲini. Donc ni kuma yɛlɛma o de bɛ an da la bi, k'anw hakili kɛ jɔn ye ni walikan ye, k'an hakili kɛ ni jɔn ye, k'an hakili kɛ ni jɔn ye ni wali diinɛ ye, k'an hakili kɛ jɔn ye ni wali mara ye. O de fana bɛ nin kisi kasaw de kɔnɔ. N b'aw ɲini, n badenw, n b'aw ɲini aw fɛ, aw ka kunun, aw ka kunun. Silasa kɛlɛ bɛ kunbɛn an kan dɛ. Jugu b'a fɛ k'an silasa, ka anw ka kodɔnbaliw nɛgɛ k'u kɔnɔnasu k'u sen don o kɛlɛ la. Ɔ, n bɛ bi kuma dan yan. Hakɛto bɛ kuma kan. Ni n filila yɔrɔ min na, aw k'an to kumadɔnbaliya ye. N m'a dabɔ mɔgɔ si juguya kama, n m'a dabɔ mɔgɔ si kɛlɛ kama. A dabɔra k'an yɛrɛ ɲɛfɔ, k'an yɛrɛ ɲɛfɔ an ye, k'an yɛrɛ ɲɛfɔ an denw ye, k'an yɛrɛ ɲɛfɔ an mɔdenw ye. Ɔ, aw dansɔgɔ, aw ni ko. Hali bi ka barika da an ka sukɔrɔw ye, an bɛnba Sɔlɔmin Jansataw, minnu ye jamana in tu tigɛ, ka warajuguw gɛn, ka sajuguw gɛn, ka jinɛjuguw gɛn, ka yɔrɔw fura anw ka se ka sigi k'a kɔnɔ bi. N b'u fo k'u barika da. Ne kini ko k'u dansɔgɔ k'u ni ko, ɲuman ko k'u dansɔgɔ k'u ni ko. Ne kɔrɔjɛ Musa Dunbiya kan don, maaya bulon bulontigi. Aw k'an bɛn don wɛrɛ. Voilà. Ni mɔgɔ min b'a fɛ ka n ka baro tɔw lamɛn, a ka taa YouTube kan. N'a y'a sɛbɛn dɔrɔn kɔrɔjɛ Musa Dunbiya YouTube, ayiwa, a bɛ n ka baro caman ye yen. N'i ye nɛgɛnin fɛnɛ cliquer, ntanani min bɛ yen, n'i y'o cliquer, n'i ye baro fɛn fɛn kɛ, i bɛ ladɔnniya k'a fɔ ko kɔrɔjɛ Musa Dunbiya ka baro kuraw bɛ yen. Aw k'an bɛn don wɛrɛ.